dogolen no ka teleso mandila anga émission duma ne ni yo o kene émission yele wati ayo refa ko yele ko ne ko nengile atange malikuna foli point tv be an kanu maga on laje bako amo fuka wala nyumando ni awte antike foshi aywa tanti ani tono do be an ay ne retra fon mako tono tanti suno ye ko ne dogon ni voilà tanti ça va oui ça tanti va parla ça merci men tolal ne meta plaki problème feuitala dogo oui kan memi ite kalaga kala kariya o ne dogo le te dogo tene ne mi ikoro gadi ne se bala ne ko gati ne dogo ne yi to godita a ne dogo ne yi no dogo tene ne dogo ne yi ok problème tala na me bo men cameraman billahi direct fo ga citizen kari nyela voilà tanti kan memi da kan feuitene da bashitila bash feuitene o yiti to manjam duma ni togo Aminata Konate mais comédie kono bebe ndon batomanela batoma d'accord nda mna flika fo sa ko tono nga daji to aga na bo ay sege tontone don ay tu afora gaba do kan memida vosti to manjam noa ne to Cheikh Traoré ok ibisegi comédien to fanyana bon comédien to damateme ebe koke foga damateme ne be fembe damateme o de chenya daga saina ara semba ira me daga saina damateme ouais d'accord mi deli alagama kanna kuma ga damateme foga nga micro nyimi ya me ama micro wala tambolo nte ya me idella eredi mais c'est ba ma fe ga micro kunu ay idella voilà tanti nga ke tanti batoma me fe ka nyini ngal dama don tengu ila natiki mabashi ateke bashi aya teke bashi tanti batoma yalmani yere sanjolin barain kono bon ni sanani barain kono nana sanani ebe barain kono yalma ere mu famnya comedy tablo la inyo na ofe bon comedy tablo aga no iba fuma ka gele puisque aramadin ni fɛn ta sérieux la i bɛ nafa sɔrɔ o de la mais ni ye fɛn ta a ka di e mais i bɛ ka bila kɔfɛ i tɛ se ka nafa sɔrɔ a la n'o de faamuya la donc i y'o de faamuya la ok bon i bɛ don a la wagati min na yalima i yɛrɛ somɔgɔw ou bien kare kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o la bon baara in kɔnɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la komi n ye nɔgɔya caman sɔrɔ a la o gɛlɛya ye mun ye n taara Sikaso bon n ye baara in daminɛ a daminɛ fɔlɔfɔlɔ n bolo a kɛra Sikaso bon n ye nɔgɔya dɔɔni sɔrɔ a la ye n nana yan n ye gɛlɛya sɔrɔ a la kosɛbɛ d'accord mais i sera k'i bolo don jɔn bolo pour que ka se fo nin yɔrɔ in na bon ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ puisque n ka nin baara in dɔn cɛ dɔ bɛ Sikaso Mohamed n'ale de tun bɛ n'an taara kɔɲɔyɔrɔ la an bɛ yɛlɛko baroninw kɛ an bɛ fɛnw kɛ a ko Batoma puisque olu bɛɛ bɛ n wele Batoma a ko i b'a kalama Batoma fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ comédie ba ye ne ko n ko cogo di tantɔn a ko k'i bɛ se ko ka k'a ye ne ko ne ma da la donc ni ne tagara kɔɲɔyɔrɔ la ni ye fɛn fitinin kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ yɛlɛ fo a nana jo ne yɛrɛ la a diyara ne yɛrɛ ye ok d'accord mais e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ comédienninw ɲɛna ok ne bɛ se ka ladilikan min fɔ comédienne bɛɛ na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn c'est à dire ni an kɛra ɲɔgɔn fɛ pays wɛrɛ mɔgɔw de bɛ ɲɛbɔ an fɛ an tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ puisque mun na Mali yɛrɛ la yan fɔlɔ mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ n'an dun ma kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ banna de o ye tiɲɛ o jɛlen don pasi tanti Batoma i bɛ se ka i donna san 4 in kɔnɔna na i bɛ se ka i ye hɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔ dɔɔni i bɛ se ka o dɔɔni fana fɔ an ɲɛna ok n ye hɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔ puisque ala barika la depuis n ye ko in daminɛ fo bi ni n donna yɔrɔ yɔrɔ n bɛ diya mɔgɔw ye mais i tɛ se ka don fɛn na k'i bɛ diya bɛɛ ye i tɛ goya bɛɛ ye quoi mɔgɔninfin mana kɛ ko la cogo cogo i bɛ diya dɔ ye wa i bɛ goya dɔ ye baara in o tagabolo de sinon ne bɛ nin kɛ wagati min na dɔw ye n sabute nin bɛ se ka n laban a tɛ se
bon ni ma mɔgɔ lamɛn n y'a kɛ dɔrɔn a ka di n ye n'i bɛ fɛn min na dɔrɔn kana mɔgɔw lajɛ ni fɛn min ka di i kun kilenna kɛ voilà i ka kuma mɛn tanti Batoma tiɲɛ na ne yɛrɛ ye ko diyara ne ye jeli b'i la émission ka di bon baara in yɛrɛ b'o de demander halisa courage ta merci courage ta bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ fɛn min ka di mɔgɔ i bɛ nɔ bɔ o de la mais nin chapeau de b'aw bien nin ye ah bon ça kɛlɛyɔrɔ ma dɛ mi ka chapeau ta ka bɔ i kunna sisan d'accord kan mɛn min non kan fosi tɛ i b'a kan dɔɔni dɔrɔn damatɛmɛ voilà damatɛmɛ yɛrɛ koyi ne b'a bɛɛ de damatɛmɛ donc e b'a bɛɛ de damatɛmɛ ok ne ko damatɛmɛ mun yɛrɛ y'i bila ka nin tɔgɔ in choisi yɛrɛ la i ye tɔgɔ in choisi i ye kun jumɛn y'a to i y'a choisi bon ne ye tɔgɔ in choisi yɛrɛ la a mɛnna yɛrɛ de parce que ne mana ko o daminɛ tɔ b'a kɛ k'a da limite min na ne bɛ tɛmɛ o bɛɛ de la ne bɛ tɛmɛ o bɛɛ de la kɛlɛ wo baara wo fɛn o fɛn hali wari ɲini ne b'a bɛɛ de kɛ k'a dama tɛmɛ n mana fɛn o fɛn daminɛ n t'a dabila fo n k'a dama tɛmɛ o de kama n mɔkɛ yɛrɛ de ye tɔgɔ in danna sinon n yɛrɛ m'a labila ka mɔgɔ a danna n mɔkɛ de y'a danna parce que ale tun bɛ bamanan dɔnkili ninnu da bon n ye fɛn caman daminɛ ale nɔfɛ bon a yɛrɛ i sigi ka n jateminɛ kuma kɔnɔna na don dɔ la dɔrɔn ko ne yɛrɛ ka fɛn bɛɛ de dama tɛmɛnen don donc fɛn y'o jateminɛ dɔrɔn ka tɛmɛ n'o ye direct la o da i yɛrɛ la voilà ok d'accord damatɛmɛ e yɛrɛ bɛ baara in kɔnɔ ni a san joli ye bon ne bɛ baara in kɔnɔ a bɛ se san 6 ma parti tiɲɛna i mɛnna a kɔnɔ a bɛ se san 6 ma parce que k'a sɔrɔ n mɔkɛ ma fatu ale bɛ bamanan dɔnkili da n bɛ to ka taa ale nɔfɛ yɔrɔ la mais ale fatura sisan a bi san 4 an ka kɛ san 4 yɛrɛ bon o wagati ninnu kɔnɔna na n bɛ bamanan dɔnkili da wagati min na donc ne tun bɛ to a nɔfɛ mɔgɔw bɛ to ka n bila yɛlɛko ni manamanako la kɛnɛ na donc fɛnɛ sina ka a kɛ sɛbɛ ye siɲɛ kelen bon jan'a ka ale ka fatu a fɛnɛ sira don kɔrɔ ko n bɛ se ka catiri bɔ ɲɛɲini bon n yɛrɛ tun ma sɔn yɛrɛ mais n yɛrɛ tilara k'a jateminɛ ka tugu a ka kumakan nɔfɛ i m'a faamuya donc filo de o sira de kan voilà i b'a la i k'a bila kɔrɔ i kana bila bana ye damatɛmɛ yalima i bɛ se k'i da don i ka gɛlɛya dɔɔni na k'o fɔ an ɲɛna bon n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la parce que a baara sugu ninnu filɛ nin ye n'i donna na dɔw bɛ k'i fɛ dɔw tɛ k'i fɛ bon surtout sisan gɛrɛn an bɛ taa sigi gɛrɛn na mɔgɔ min bɛ k'i fɛ gɛrɛn na ani mɔgɔ min tɛ k'i fɛ mɔgɔ min bɛ k'i fɛ ani mɔgɔ min tɛ k'i fɛ min bɛ k'i fɛ o de ka ca ni o de ka dɔgɔ ni min tɛ k'i fɛ bon caman b'i sabute hali ka fɛn wɛrɛ ɲɛɲini i ka nin dabila kuma ka ca mais aussi la n bɛ mɔgɔ lamɛn halisa o kelen de don mɔgɔ caman bɛ yen bagan sabute nin dabila i ka hɛrɛ tɛ nin na i dakan tɛ nin na bon ne b'a yir'o la k'a fɔ ne bɛ ala de mɛn ne t'aw mɛn ni ala y'a bila yɔrɔ min na o de don d'accord damatɛmɛ e ko k'e tun bɛ i mɔkɛ de suit ka taa bamanan dɔnkɛyɔrɔ la e yɛrɛ bɛ se dɔnkili da la a bɔ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se dɔnkili da la e tɛ se dɔnkili da la furuɲɛ e b'i mɔkɛ nɔfɛ san joli e ma se k'i dege dɔnkili da ayi bon n mɔkɛ a ko kun ka di n ye dɔrɔn o de la n kun bɛ tugu a nɔfɛ e kun bɛ tugu a kɔ ten voilà sinon n ma dɔnkili da ɲɛɲini d'accord mais nin baara in kɔfɛ e bɛ ka baara wɛrɛ i bɛ baara wɛrɛ la awɔ nin baara in kɔfɛ n bɛ baara wɛrɛ kɛ ok d'accord n bɛ feere kɛ sugu la bon n ka métier fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ o tailleur de finikala a bɛɛ bɛ suguba la galère jigin yɔrɔ ninnu na e de ye Batoma ka nin kala awɔ ne ye Batoma ka nin kala hali ne ma nin kala ayi i bɛ hakɛ to i ma nin kala ne ye nin kala bon a filɛ k'a bɛ damatɛmɛ n dun y'a fɔ an ɲɛna a y'a kala a ye mun kala a y'a kala n y'a kala i ni i kale ka rasa 15 la n'a sɔrɔ i ye nin kala n y'a kala n y'a kala ayi nin y'a ban pewu ye a ma ban pewu dɛ ne kɔni y'a kala
Ok, nya tuitala. E la bamba fo ali ko chaise mi fleka fini kede yaka. Ma do ki bino fo. Ne fe. Awai inche ini baraji. I baraji ba no la ere ini bekala fe be ai. Awo merci. Inche ini baraji. Voilà. Tonton Damateme. Et asafule. Afara ka bo. Di bonem sekati. Damateme. Yalma mu famnya malien comédien nga barata ka bolula. Bon, ne mi fama. Ne rega jatilla. Asiri afanga buturu. Aka buere fra Damateme. Na. Nimi a ese kabe bodo noron. Mɔgɔ bɛ wuli ka manamana kan sugu ni fɛn sugu bɛɛ fɔ a kɛnɛ ka yɛrɛ n yɛrɛ delila ka taa kɛnɛ caman kan i t'a sɔrɔ u sigilen no yɔrɔ na i t'a sɔrɔ u bɛ ka dɔ kɔrɔfɔ i ɲɛ tɛ karimasina na karimasina bɛɛ ta kuma ka ca ma faamuyali sɔrɔ olu la Damatɛmɛ yalima e bɛ se ka kumakan jumɛn lase o ma pour que baara in bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ. Bon, ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ yɛrɛ de mana kɛ cogo cogo n'i y'i sigi k'i yɛrɛ lajɛ i bɛ tila ko bɛɛ la wa n'u kɔni sera ka sabali an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ n'i y'a ye mɔgɔ a yɛrɛ dɔn a kɛra ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ wɛrɛ y'a kanu a kɛra ɲɔgɔn fɛ de mais n'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ na se k'aw kanu dɛ voilà n'u kɔni sera ka sabali an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔnni bɛɛ n'a da ka nɔ ni ala y'i da fɛn fɛn kama ala t'i don dugumakolo jukɔrɔ n'i m'o kɛ o se foyi tɛ danfɛn n'ale yɛrɛ ala yɛrɛ tɛ n'u kɔni sabalila an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka hinɛ ɲɔgɔn na o la ko caman bɛ o ye nɔgɔya quoi. Bon e yɛrɛ bolo depuis donna baara in kɔnɔ a ye yɛlɛma dɔw don i ka kow la. Bon tiɲɛna a ye yɛlɛmaba de don n ka kow la. I n'a fɔ yɛlɛma jumɛn ni jumɛn. Bon a ye yɛlɛma minnu don n ka kow la an filɛ yɔrɔ min i n'a fɔ sisan yɔrɔ caman min mun bɛ taa yen mɔgɔ tɛ bonya mɔgɔ tɛ kɛn fɛ mais sisan an filɛ yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ n bonya mɔgɔ bɛ kɛn fɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ bali ka n wele ka surprise kɛ n na ka fɛn di yan tuma dɔw la yɛrɛ ni an bɛ taa tournage kɛ yɔrɔ la dɔw yɛrɛ bɛ se ka n ta ka taa n bila fu la bon mɔgɔw bɛ finiw fɛnɛ di yan samaraw fɛnɛ bɛ di yan an filɛ yɔrɔ min i n'a fɔ sisan i bɛ n ka numéro ta ni dɔ bɛna wari d'i ma i b'a fɔ ko ka dépôt kɛ ne kun la n bɛ taa d'i ma o ka so tan ni Batoma o tɛ yan a den kun bɛ ɲɔgɔn na a bila a maɲi i bɛ n ka orange numéro minɛ dɔrɔn n'u ko ko dépôt i b'a fɔ alo filɛ dépôt bɛna kɛ quoi a b'a ci ma i bɛna di yan ka so fiyewu depuis ne ye ne y'a dɔn k'e ɲɛngo ye i tɛ ɲɛngo dɔrɔn dɛ i y'a sidi yɛrɛ de awɔ o de y'i ka arasa kɛ tan tɔ ala y'i arasa i tatɔ k'a burun sira la ne fɛnɛ ta in ka ɲi ni ta ɲɛ koyi ala y'i tatɔ to dɛ i ka arasa ka burun sira la awɔ je m'en k'i dada o y'i ka dɛgɛ de y'i bolo ok a nɛgɛ sɛri an y'o de fɔ an kanubaw an tɛ kɛ fosi ye n'aw tɛ aw bɔra ka Damatɛmɛ ni Batoma ka kɔrɔfɔw mɛn ayiwa ko baara in kɔni malankolon baara tɛ u b'a fɔ ko mɔgɔlankolon baara don nka mɔgɔlankolon tɛ se k'a kɛ an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ayiwa Damatɛmɛ Batoma k'an ka yɛlɛ e yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ daminɛ ka sɔrɔ a ma daminɛ fɔlɔ an bɛ yɛlɛ yan an laban bɛ taa k'a ɲun to yan ayi aw bɛ hakɛ to n'aw bɛ bɔ aw b'u tɔmɔ aw bɛ taa kana ayi parce que n'aw nana ɲin ninnu burunburu yan a bɛna fɔ ko ne de k'a furan ayi e yɛrɛ ta bɛ burun yan a ye funɛ kɔni dalen ma la i bɛ taa k'i ɲin to o bɛ kɛ a fɔ e de bɛ taa k'i arasa wala i arasa tigɛ ka di ne ta ye a tigɛ ka di ne ta ye ne ta ye kɔlen don cogo min na ok d'accord an b'aw bolo Batoma cɛ b'a kalama an ka sokɔnɔ wulini dɔ de bɛ yen nɔ a ko k'a tɛ Bamakɔ jɛgɛ fɛ ko fɔ Mopti jɛgɛ ko fɔ Mopti jɛgɛ i ma ye wa mais ne yɛrɛ kɔni ne ye sigi ka miiri ka ma se ka kunni jo fosi de sɔrɔ a la bon n Sikaso tɛ Mopti taga ɲɛɲini k'a ɲɛɲini bon mana kuma dɔw ko fali wotoro bɛ taa dɔw ko nɛgɛso bɛ taa n bɛ se k'a dɔn bolimafɛn kelen fɛn o fɛn bɛ taa Mopti ka taa jɛgɛ ta quoi Mopti n'i bɛ taa i bɛ taa car kelen de la
mais nga b'a la dɛ nga o ye jumɛn ne de taara Mopti awɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ awɔ ne taara Mopti anw jiginna u ka danganda la ne taara sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ de bɛ danganda la ne ko n ka ni tile ole ke cɛkɔrɔba k'a fɔ ko nse jɛgɛw bɔra baji la kana gere ka an cɛ batama ne yɛrɛ ko n ko subhanallah n ko nin y'aw ka ko kɛcogoya ko ko ni nana yan ko jɛgɛw de b'i bisimila i fɔlɔ awɔ e bɛ ka kabani la kuma galon de don wa n'o galon mais i b'a dɔn ne hakili la n ko damatɛmɛ o bɛ galon tigɛ mais ne kun tɛ fana dɔɔni safe ne ka kuma fɔ sa ayi yafa ma ma dabɔ kama yafa ma ye tiɲɛ yɛrɛ n'o tɛ ne bɛ dimi dɛ ja ne yɛrɛ na Mopti taga dabila taa Mopti n'i taara Mopti hali sini Mopti danganda la yɔrɔ ka jɛgɛ dɔ bɛ ko manɔgɔ fɔlɔ de bɛ bɔ ni e yɛrɛ jɛlen don cogo min papa n'e taara mada la n'i bɛ segin fuudɛ ani tile u laban bɛ don nin ye ji la kana ni terikɛ yɛrɛ i terikɛ yɛrɛ ne b'a fɔ funɛ i bɛ dɔn kɛ ni o ye e m'a fɔ sa ko ne ka numéro ta ko ne ka to a y'a fɔ e m'a fɔ ayi wari ye est ce que ne ko k'i ka ne ka numéro ta ko a bɛɛ bɛɛ kana n tɔgɔ tiɲɛ dɛ n tɛ nin ko sugu ninnu na dɛ ok damatɛmɛ an b'i bolo e kɔni jɛgɛ ninnu an na jɛgɛ dun dabila yani i kɛtɔ k'a fɔ k'i bɛ jɛgɛ tigɛ o b'a fɔ wayi yan dɔ bɛ ka digi na ayi n'i ko k'i bɛ jɛgɛ tigɛ yan subhanallah n'i ko k'i bɛ jɛgɛ tigɛ n'i ye muru kɔrɔta u b'a fɔ k'i bolo lajɛ ko damatɛmɛ e kun b'a nɔfɛ ayi muru kɔrɔta Mopti ka muru kɔrɔta i b'o kɛ cogo di sisan ka taa Mopti ka muru kɔrɔta i tɛgɛ bɛ ja fo Mopti ka den halala mais an ka wuluni fɛnɛ a bɛ jɛgɛ min fɛnɛ fɛ u ka yiritigɛ machine nɔ tɛ yan awɔ wala o tigi ka jɛgɛ o jɛgɛ tigɛ olu t'o fɛ aw ka wulu bɔra min ayi ne sira kɛ n da aw ka wulu bɔra min ne yɛrɛ kɔni wuli in nana ne kɔni balila ka wulu in ye so kɔnɔ wuli a bɛ wolo fa t'a fɛ ba t'a fɛ somɔgɔ t'a la jigi t'a la ne yɛrɛ kɔni e yɛrɛ bɛ sɔn ka somɔgɔ dɔ ye ale yɛrɛ tɛna ka somɔgɔ dɔ ye a ye n dabali ban mais tiɲɛ don a bɛ kɛ ni e ma da nin kɔ kan ni ma da e kɔ kan ne ma da nin kɔ kan a tɛ n'i ci k'i faga de parce que i b'a dɔn i tɛ se Batɔma na diyagoya ye i n'a fɔ k'a bɔ k'a kɛra o ye diyagoya ye o Batɔma b'i ci k'i faga fo ayi non tiɲɛ de don a b'a dɔn tiɲɛ don sa tiɲɛ na ne yɛrɛ k'an da de parce que aw fila bɛ da bɛ file kelen na tiɲɛ yebali fɔ filaw a ka ɲi ten tɔ voilà Batɔma damatɛmɛ aw ka baroni bɔra ka kɛ sisan a diyara kanubagaw ye k'aw ka foli laban di kanubagaw ma i bɛ se ka foli jumɛn di kanubagaw ma bon n bɛ foli min d'u ma Aji ko ten ko mɔgɔ y'i yɛrɛ maa yela o y'i yɛrɛ i ka dungɛrɛ fɛn bɛɛ i yɛrɛ de don n'i y'a ye i bɛ dungɛrɛ ta k'i yɛrɛ lajɛ olu bɛɛ ye ko wɛrɛw i sigi dɔrɔn i yɛrɛ ka jateminɛ kɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i ma dungɛrɛ ta quoi donc ne kɔni bɛ min fɔ kanubaga ye bɛɛ ni ce lajɛliko ɲuman na a lamɛniko ɲuman na a lagaliko ɲuman na o m'o fɔ fɛnɛ dan tɛ foli min na parce que n'i y'a ye i bɛ kɛ artiste ye artisiya ɲɛɲini i bɛ catiri bɔ ɲɛɲini kanubaga de bɛ sɔrɔ la min b'a sigi k'a ka temps nɔ bila k'i filɛ quoi donc mɔgɔ min b'a ka temps bila k'i filɛ o sara t'i bolo o sara de bɛ Ala bolo quoi o ye ne ka foli ye. Ok tanti Batɔma i yɛrɛ bɛ folikan jumɛn di kanubagaw ma ok ne bɛ foli min di kanubagaw ma ne ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ n'aw kɛra ɲɔgɔn fɛ ko caman b'o de kɔnɔ puisque bi i bɛ da mɔgɔ dɔ la o de bɛ tila k'i janfa mɔgɔ dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ jama la i ka d'a ye jama la mais kɛnɛma n'i y'a tiɲɛ ni nɔ ye hali Messi tɛ sɔn a ma donc ne bɛ min fɔ n kanubagaw ye n'i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ
ka n'i nɔrɔ mɔgɔ la ka sɔrɔ i t'a tigi fɛ n'i bɛ k'a fɛ dɔrɔn k'a fɛ i dusukun ani ala ani diinɛ kama n'i kɛra mɔgɔ fɛ o la dɔrɔn sadi foyi tɛ tiɲɛ quoi et puis mɔgɔ ni ŋaniya ka ɲi fɛn bɛɛ ka ɲi donc ne bɛ min fɔ n kanubagaw ɲɛna halisa an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen donc baara in a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye bɛɛ k'a minɛ i bolo fila la n'i ka hɛrɛ bɛ fɛn min na i b'o de kɛ mɔgɔ i ka hɛrɛ tɛ fɛn o fɛn na i kun tɛ se o ma n'i ka hɛrɛ b'a la ni ala y'a latigɛ i ka tile bɛ bɛ mɔgɔ si seko t'o la donc ne lamɛnbagaw ne b'aw bɛɛ fo aw bɛɛ ni ce merci Batoma yalima ye faamuyali jumɛn sɔrɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ka nin baara in tagabolo la bon nin baara in tagabolo a ka ɲi mais baara o baara timinandiya de don n'i bɛ diɲɛ baara o baara la bi i b'i timinandiya i b'i banba sinon baara o baara bi janfan b'a kɔnɔ mais i yɛrɛ de bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ye i bɛ kɛ i yɛrɛ de ye sinon diɲɛ baara tɛ yen bi ko trahison tɛ baara min na a tɛ yen puisque n'i y'a ta k'a lajɛ bi hali an ka duw kɔnɔ an balimaw baw bɛn tɛ yen yɔrɔ baara yɔrɔ kɔni y'o la tɛmɛ kɛrɛfɛ ye donc n'i bɛ baara o baara la timinandiya dɔrɔn sinon i tɛ kɛ baara yɔrɔ si la bi ko dɔ tɛ dɔ f'i ma a tɛ yen i b'a bila i kɔfɛ dɔrɔn. Merci kanubagaw ko damatɛmɛ e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ka nin baara in tagabolo la an ka nin émission in bon ne bɛ se ka min fɔ malidenw ɲɛna an ka sabali an ka dɔn k'a fɔ ala ye masa ye ala tɛ fila ye fiyewu kelen dɔrɔn de don fa t'a fɛ ba t'a fɛ ale kelen dɔrɔn ale bɛ ka fɛn bɛɛ de sera a yɛrɛ fɛn bɛɛ an ka sabali an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ bon o kɔfɛ ɲuman dogobaga o ye kafiri mais zɛgɛtɛ dawulatigi m'a fo k'a barika da depuis n ye comédie daminɛ n kɛra mɔgɔ min nɔfɛ o kɛra ale de ye awa a ye n labɔ fɛnɛ m'a fo k'a barika da ɲɛngo tɛ hasidi tɛ mɔgɔ caman bɛ bi u bɛ comédie la u bɛ nɛgɛ an ka kɛ tan an ka bɔ tan e bɛ si bɛɛ kɛ tan ni ka segin la tati mɛnɛ sisi tɛ bɔ mais o mɔgɔ tɛ zɛgɛtɛ halisa n m'a fo k'a barika da a bɛ fɛn o fɛn ɲini yarabi ala ka nɔgɔya ye ala kana jugu s'a la mais ala kana jugutanya fɛnɛ parce que bamananw m'a fɔ ko adamaden ni jugutanya na i bɛ kɛ bɔfu safu ye donc o de la n b'a fɔ ala kana jugutanya ala kana jugu s'a la fɛnɛ o ye ne ka foli ye merci an kanubagaw an b'o de fɔ y'aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka chaîne YouTube la Mali kunnafoni point TV émission n'ale bɛ bila chaque lundi à partir de 18h voilà nin tun ye an ka émission ye an bɛna émission kuncɛ an b'a fɔ aw ɲɔgɔn aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ bye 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 bye